abe Angola ayen kalike ko alaye muso do furu le muso yin furulen tumbe ce do ma kakoro ya law fatura de saube ya bila de sawa alaye muso yin furu me muso yin tun furulen do cenye ale ce la ale nye me alaye muso yin ka ce fulanai ce kurai aya furu boko alaye sebe un soro muso bolo parce que be tumbe ce koro min bolo ulu ye sebe ndilo na wuye alaye sebe un soro muso bolo mana kono sebe un sirlemba bolo mana kono alaye sebe un yedro ajatigira a konni nye ko wrede donc ale kan yin kalibe mun kan ni sebe nonu gu ke chukodi sisa bo folo ayirai ka musola sebe munu fuleni nye fulan kafuya de do aka tubi kabola dusukun kono aka dusukun bu ka pew aka dusukun bo ni sebe un ka pew utese ka nafa sama kana mugo ma utese ka tora nyone ka bo mugo ka aka tubi kabola konanjia tubi kele fulana sebe nonu aku jani tasuma kono anyini muso fe aka tubi kabola na tubira kabola ka furu muso de do anyina fe aka jendi mai ka nyamaria ayire ku jani ubi aka sebe be fara nyogon ka kati e mai ka be jani tasuma kono donc abe sebe un kenni to de la yu jani ku bo anye koropeu ah bama muso do la ngari ko ni sigilendo ale della ka anga wasin do dabi ande ko kuma mawludi tibariya ulu ya sini wado berno wadu kala wado na dola du kardi invitation du kardi invitation min kana wadi bitan salala de dati cara yu wado sala sisa ulu be wani min sarawola ma dola de wadi saraka sunuma yallo de tin soro bon ko do ko ulu ube ewa eko ako chari ha ko ulu be ewa jamakulu do de kerefe sigi nyonya la mauludi kela ude do konnu be mauludi nke ube mauludi kenebo ube ambita so papier unati carte unati ka carte dima mais ni carte diri ma ko ikata mauludi kene ka iteta fude carte infane be wori de sa adon ni tara ibe ka wori sara don ibe wori sara sani kata ko ulu be ni wori sara mi sara be chogodi folo nyinin kali ke folo ebe tali mi nyere ke maulidi kene ka be chogodi ni maulidi kene ikata ye haramu bidiya ni tara faruka be junubu soro har ni e yere te maulidi kala tara faruka ikera maulidi kala kaba kiden ko la taawanu alal ismi wal udwan akwa kanan nyogon deme junubu ni yadala maulidi junubu bidiya haram ni tara faruka keneka ifaraluka bidiyala ifaraluka haramula ewa iyu nyogonai وغرنا جل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها أو يستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يقولوا في حديث غيره في حديث غيره ala ko qur'ana kono ko ne ya jiga auka kunni ay mugo ye ala ka ayaw abe tilunke kenu abe kafira kenu fala taqudu ma hatta yaqudu fi hadith ghairi fonu dona baro werela minye ka tilunke kenu ala ka ayaw yani ka kafirna to kelenya aya kono na ala ko ni sigira ka faruka fayija ni sigira ka faruka fainnakum ijja misluhum ni koni sigira ka faramogo ka be ala ka aya o be tilunke keno be kafir ko ala ko inu be kelenya iyun nyugona de ewa mauludi kala be o chogoda na ye am bete e tara yi faralaka ini mauludi kala imbe kelenya har ni e ko te mauludi fete bagayde e tara kene ka kafaru kay e ye mauludi kala de ube junubu soro iba nyugona soro o ye haramu yi kafolo fulana ibe wori min dio karati na ibe wori mi sara karati no fe haramu yi ka folla garala kinyinen ka wori na ni matubi ka bola parce que ye wori ndo haramula ye wori ndo bidiyala
maliki gan kaw yere ka doni ke bawo de ni fo mene taju dini sabuki ube ibn hajil maliki wa majabi doni ke ba ngana yere de yafo ko maulida te daga mugoshika mauludi defa ka wori douala ko be maulidi kene fetino yo ko ye haramu yo tebbe donc abe wori min sara haramu do akana ka wori sara na ya soro ye wori douala ka koro tubi dusukun ko ka tubi kata alama kunenja tubu an nyogona kanu ka karati mina ka drome kelen kala kanata faruka tubuni ko amuso donc ko atese na be e wasalla tese fatia kala njogo de la donc ale ba kala te so kala ima ale ba bila kala te so aka bugoba donc ibya bugo ika jinya ko to la chogo min islamiya sariya la daga ka bugo adagara ka bugo ni fana la me bugori min te karli ka te jogli ke adabu bugoli donc a wajibile mba ka na she bala ka fatia kala ni fatia kala na adesera peude aya kala desera ka afamu peuda desera ka do peude ayo mindo abe salinoye adesera ka mindo ala ko fatakula masatatu la yukallifu Allahu nafsan illa usaha na desera de oye men na ma dese abaka de jakwa aka fatia kala salli tenya fatia ko wadiatu lagdar tiko يجب على المكلف تسييه إيمانه أول ما يجب على المكلف تسييه إيمانه ثم معرفة ما يصله به فرض عينه أقدرتك كم مكلف بالغ سلاميا قنونا كو فين فلو من واجبري كايكي كاللي من ينكن يفلو يارو لغدرين ونما فامولي ni be tawhidi kuma fo be sunna kuma fo ko nunum fana tawhidi sunna an tan ka salli cogo do sa aye challi cogo foanye aye janaba ko cogo foanye an ka janaba ko cogo ayo foanye dal dar tigi mu fawye akoy ki kalli manende kene ya foromene li manya inde ijija ode la iki kan ni mayende kene ya foro bana shikana ya wala akoni liman ya inkene ya wakati mi banato ya tawhidi sabatira bulo agida nyuman sabatira bulo ako summa marufatuma yisuhum bi fardu aini o ko fe ka fendo ka farda munu ni kere ya farda munu jako ko ku kede nu yu yere de kere ku ke ika ulo fana nyedo la dar tigi ja hari afule ka salli komin fo abe salli ji komin fo dan tanka janaba kodo la dar tigi yere ko iben nunun kala tawhidi ko fere ni yetta hilu nyaado de ibe nunu fana nyanyini me jamana kono chokorba sambi wolon fula de bafo muso korba sambi wolo sambi segi ko aywa anka salli chogo to yere malo yate ela ebe sambi wolon fula ebe sambi woro ebe sambi duro ko ay salli chogo de fonye ninte malo yere bolo e manka nin fo yere donc min wajibire mbaw ka foro tawhidi ni tawhidi bore fardan mba kere donc muso kanyini kali jabi kuna ja ko len mba ka wajibi baka sheko hakebe fo ka facha kala de e wajja ko len be che fana ka isheko hakebe ika ewa imuso nya mariade akashe ka facha kala ka kalan chogo nya ka salli be nya chogo mi ibe kelen fo folo iba fo ka mo ikam bangen tame bon ko anko ewa mushrikiya ko fe junubu mi ni akabo ko fu ewa mogo fakade do donc anko mushrikiya fana ko fe junubu min kabo bidiya de do donc ala yere de yebbe ewa mushrikiya atemenen ko fe junubu min betu wala ala yere do yofo ala ko qur'ana kono ako wala tidu ma la ilaha akhara wala tidu ma allah ilaha akhara
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق والذين لا يدعون مع الله إله آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يجنون تمام على يربو فو أقوم مغمي ناتي مغمي نوتي فين وربطو كفر علىك دونك وتي مغفقة فنكي من تغرف لانك فيا لا مغفقة تمام تشيدين فنكو يستنبوا سبوا المبغات أقويا يرقلوشي سبوا المبغات أيا يرقلوشي كولون فلا وبمو خلاكي أقوى شرك بالله وشهر نونم بيت فلان كفايوا وكوفي أقوى وقتل النفس التي حرم الله بالحق دونك مشركيا كوفي جنوب منوم بي هذا مدين بوكي نو اوا اتشي كجوغو ويمو فغاي bon ni ewa minye ewa penye junubu tilalila nu doni kiba uye junubu tila ka fo musiriki ya fulan ka fo ya kumba bara fitini de junubu kumba baye o kofe biriya o kofe ala sosoto donc ni yoro de junubu gorobali ku kalashe musiriki ya fulan ka fo ya fitini na kumba bare kabo ani biriya parce que ni yoro jumay dina kola dina bato kola junubu munun kabo nu yuteritibi mushrikiya de kajugu afulanka foya kumba bana fitu okofe bidiya dina la okofe ala sosoto oyede nibu jate dina famfelala me hadama de hakke famfela de la fulanka foya kofe minye mo fay anana me niko bato de kono dina de kono buko jugu munun beke dina de kono bato de kono fulanka foya do kajugu na be okofe bidiya o kofi ala soso tobe na mo fagaw ni jene yaw ni doromi ninde koso fudeli buri yade ko akwal bidiyatu habbu ila iblisa min al ma'ash لأن المعاش يتاب منها والبدعة لا يتاب منها fudeli buri yade ko ako bidiya de kadi shaytane kateme ala soso toka munna uye bidiya ka jugu mogo fagay ani ala soso to fudeli buliyade ya kunfo parce que ala soso to fe mogo fagala fule ale yere baro be mogo faga minate be dinala haramu do ko jugudo ni liman yani ala ya siranya donna dusun kono dongodo abe tubi kabwala me bidiya mogo te tubi kabwa ka bidala ale yere nyana ale debe nyuma la mogo to fililendo ni ala ma faraka be sakade ode fana kadi shetane gafi ki kan yana maya beke Allah sosona la kuta de kai ka saka donc bidiya mo ate tubi foni ala hinna mo kelen munuma parce que Allah fule ka fulu de ka tibariya la hali nuna bikum bil aghsarina amal alladhina dalla sayuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sunwa ala ku yalin ki kibariya ba mugum min be barake de mi a perdile ndo aka barake tawla mais ale yere fana jatela abe nyumandeke o ye jonyo be soro bidia de la ebe e wa bidia la e nyana ebe batone la e nyala e nyogona nyaadi kelate jamana kono ka soro de nyogona tiali kelate donc be fara nyogon kan to de la hada ma dew ni nyogon ci hakkew ni fulanka fo ya boray mogo faga de ka juguna be mais ni be e wa ko jugu jate dina la ko jugu munumbe dina kono bato kono fulan kafuya de kaboni junubu be o kofe bidiya o kofe ala soso to kabayra junubu ambora ay min alhamdulillah ci dew sama min ci abbe ya wurbe tafato kuma kun wara ko to ala kelin ko fokana bla donika ba nyumo sama min ci mana sana yo serande mais antani hukumana an fe donika to de gambara de wa sama mi donika baga bawu ya an fe uga walinte koy ka foka jama wala kana udama to poshi udama mbisaka jama soro ko mako ka famo baga to dina te ho foyte ko wa ulde ma ba fa na jamana ni ndaw ma kuma ka wala ka bangi mu go kanyi aw kana tagende aya fo yere te woni wala ra wodo ne ni wala dewra bunya wala ya wakati benni wala ne ka dersu kono wala de ndo ka fofo wala ke kata tawhidin ma
a donni do fana ko munum be jiya kono ko munum banka jamana kono nyo fo hari deresu kono sisa ko Cheikh Abdallah Bumbaji ko mo be soroye diplôme bu boro diplôme baw magistère bu boro dogotere bu boro te foy do salafia la aqida bonda tawhid bonda shifru joro ite foy do o ma fo o fora ne ba ke kan ni hakili be mo minna kasara munu be jamana kono fitina munu be jam balaw munu be jamana kono karamo be sira bila minna jamana kono amba ke kam maga belanka deresu kono ni mo mu lame ni hakili donc ambe ala delide mi woleli kala nyuma wuye ala ka o nyogona nogoya jamana ye parce que ci de ñofo akoyna aqwafa ma aqafala ummati ali aymatil mudillina akum be siram man ton ni jama kulu mununa nyema fililew o nyema filide de kacca jamana kono silamiya nyefela nunjuru fulu bolode ya to wakati benne ba fo nko malika silamiya yere kasara na ka problemu abo yorote foye ne karamogo yereta ni dina ni njuruge munum bolo silamiyan ka kasara boyoro do ni anni kafirite nyogo na malikoy maliyen ni mali silamiya ni mimbe nyogo na silamiya wu yere munum bu dambe kata silamiya nyema ya na karamogo yama mali silamiya ni wo yere ulu yere de be nyogo na mo bere wute ulu yere de be nyogo na ulu yere de ma dina famu ulu yere de be dina tiya ulu de be dina karila aqida famulente tauhidi famulente sunna famulente kuma mana salafiya ma ninsi samul famulente bolo karamo nyuman dobe amerique salafu karamo do marka do fana aya ko fonka kuma la akom malika sunna karamo chama o ka sunna ye munye seben doni haramu yali doni ani kika muso hijabu akon ninye sunna do yede akom min mana haji salafu te foido ala munye fama mina chogo ye dina la salafu tabole minye sebo tabole minye fama mina chogo la dina la ani fama chogo salafu katabolo ni sunna la kute foido ola manhaji salafu te foido ola ube fengo fendo sunna la doro seben doni haramu mori gana ya haramu ye kam muso sutura bombo sibila fini bilal ka bakuru fura ko udobe ninde do nunu nye sunna doye men ni koy beta manhaji salafu yorola ani aqida yorola shifru ite foy doye i donna o yorola doro inu kelela o te foy kalamala ambe ala de dile ala ka hinula ka hakil manduma jamana yere ka fitina boyoro beyes at silama yere de munu yere bu dambe kata karamo ya yere ma jamana ka fitina boyoro beyo wulude wulude nyode fo nyoa fo har dawra bunko fama komin fulani nye kabo fama control la hala sabadelo boli beke fama control ka bamuruta fama kama kamarfata fama kama ku kale boli do fama kofe boli do fama kama kawariju ka barade do kawarijado ni nya foloy afulana boli fama kofe ni dae ni mugo mi mimbarula erjo sosowla akajama dala yorola te foila fama la bosini fama la nanite ani kala murti kamugo hakli sunya ku murti fama kama ku wuli fama kama boli do fama kama ni daye bal Cheikh Salih Fawjani ko akon ni boli baga yere de kajugo hari bamurutige mugo min bombe bo fama kama ni nenni kuma wuye yoro fama la goshi moro yoro mugo murtil fama kama yoro mugo lakanu ka wuli fama kama akum mi sigilem fulen ni nabe kuma fama ka bo fama kontrol na kuma kanya kwa ka jugo bamurutige akko parce que kuma kila inde be bamurutige wuliyo kuma kila de be marfatigi wuli Abdullah ibn Saba nko ka bo Usmana kofe aya damina ni kuma de fulo ka mugo lasu ka do hakilila fuku murti ka wuli Usmana kofe ka fawa kuma kila inde be bamurutigi wuli kuma kila inde be marfatugu wuli fama kama anyogon kawarija jugute kawariya bara kawarija jugu ba aka juguni har bamurutigi wuye ni nya fulanay sabana ka bo fama kofe ni ka hidai har ni e fana ma bamuruta imam marafata ite kuma mimbari ka fama ka me abe fana dusukun kono an ka fama munu fulen nye silamiya sariya ka fama wirete nunu te fama wireye
adagare ka marashi ku contrôle adagare ka kuma ku ka famo yirete har ni e fana ma kuma ite foila nin nin biddu sukun kono qawariju barado qawarijul qadiya itogo de ko qawariju sigile donc mbalmo ka bo fama ko fi abe keneni ko sabade ni Cheikh Salih Fawzani ka muhadara dota ayi muhadara munke muhadaratu kayfiyatu tanshibul iman eri keleni ko eli keren ani militi tani konontoni ko Cheikh Salih Fawzani ye muhadara ko mana islamiya sariya la fama be sigi chogodi fama ka hakke jume population ka hakke jume fama ka o ko fe nyinin kalu bena eri keleni ko aya afo ode kono ko ka bo fama ko fe nilla hala sabadero nimbe qawariju barade qawariju ka barade nin kelen kelen ambe ala delala ka jamana kisi me mo jumambe nunun ke jamana kono kafiru de bake kafiru takew silamaw de bake karamo de bake et puis munum bu dambe kata sunnama donc nunun tigla mo bu dambe kata sunnama ulu ye sunna jate miniki bolo mina de doro ki ka muso hijabu me utem mana haji sarafu do sunnala sarafu ka tabole minye utado ninde kasara be jamana ka ko ayebe bo a jora bela ayebe la gosi no ite mana haju de kaw nyo fo yanko minye ningele ya yere risala tigi de do wa itiba ewa watatu ulatul umur للمسلمين وتالت أولاة أمور المسلمين من العلماء والأولاد من الأئمة والعلماء رسالتكو أكو وتاتو أولاة أمور المسلمين من الأئمة والعلماء كويكا سلاما نيما ويكا تقولو كويكا نبو كنترول لكا تقولو كوني سلاما نيما فانا كوچو يا فلاريرو ko munu nye ewa minye diya marakelaw diya masakew ani doni ke baka nyumo ibe to ulo ko fere ute ulo tele donc ambe min fo jamana hari nya fo derisu kono ngon nabi nyuma na nyuma temena be ye woleli ke kata tawhid de ma karamo ka bare de aka ewa karanyoro wala jamia wala madrasa kala nyoro wala nimbaru ka aka derisu wala arajo la ka muhadara wala aye mo wole kata tawhid ma karamo bara yenninde cide un ka bara yo ode cide un ka woleli ko chogode la karamo ka bara yo de ayode ke jamana kono aka mo wole kata tawhid ma kam mo wole kata sunnama ala fahmu salafu salih karamo ka bara yenninde bul qaymu yenninde fo al ilmu qala allah wa qala rasuluhu wa qala sahabatuhum ulu irfani karamo bara yi ka bara ika kuma be ka ken ni sabade ko bul qaymu ko doni yede ala côté ciden côté sebo côté nunu de doni ke bawye ewa karamo ka bara ka ken ninde ika bara kana ke be hadisa fo ka korofo ni yereye ni ka koro min fo hadisa la ni sanadu nyirana ka sembe yoro nyirala doni ke bokko kuma la ita ye doni ke basika kuma la o ye doni ya na ye aya fo sisa ka korofo ka koroke minye aka aya korofo na tawsirite sembe yoro si serala ite bo yoro si serala sarafu ka kuma la o ye tawsiriya o ye nindingo fola ne tinyale kala wude ni awa chide nyere min fo aqwafu ma aqafu ala ummati kullu munafiqul qalbi alimul lisani yujadilu bil qur'an chidon kumbe masiran kam manton ni mugo sugu doma mugo mi adusukun kono munafiqido annenka doni ke bagado na kumana nenka doni fulen nenka e wanna be kuma fana be kuma ni qur'ana aya de be fo hadisa de be fo kullu munafiqul qalbi alimul lisan yujadilu bil qur'an munafiqido dusukun kono ne doni fulen nenka na be kuma ni qur'ana de fana ciden ko ali be siran ni na kam mantung na kosobe donc mantung fule ode kono ambe ala de deli jamana ka karamugo khususa mun budambe kata sunnama ala ka hakman duma ko sage kata ciyama de o ka sage kata qur'ana ma o ka sage kata ciden ka sunnama ko kala ko famu ta bolo min fule jamana kono ninte koy ala tate nonu nye ciden tate selefu kata bolo te et puis utel laba de minte ala taye minte ciden ta utel laba
kullu shay halikun illa wajhahu fim be halaki fo ala ka nyedaw fo ala ka jati e wo imamuna maliku hari barake taw bo chogola bara ni kuma na bake ka ke ala taka abake ka ke ciden taka ni dusukun kala sini adillai ala be barika do baralo be sabati me koko te ala tayi koko te ciden tayi koko te nin jamakulu saba salafu salu ka taboloka amena i bolo chogo fanga soro la bolo chogo ye nema soro la chogo ye daraja soro la chogo labantala mogo jamakulu na ye nyogon deme galonde ka shekul islam bunte mi ayofo ako jamakulu na ye nyogon deme galonde ka kalaba nye nyogon dangade awulla banye nyogon dangade ani nyogon juguya ambe min fola ka hakima de jamana dewma alaka hakima de silamoma alaka hakima de karamogoma ukam mogo wele kata tawhidin ni sunna ma ala fahmu salafu salih fitina munu ne tasuma munu fule nunye uku faga uku bila jamana kono silamaw de kanka ke jamana kono fitina faga bagawe ani jamana bashigi baga men ni silamaw yere ne karamogolu yere de kera fitina boyoro ambetami alaka hakima da mambalmo subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik abi angola ayenyinen kalike ko alaye muso do furu ye muso yin furulen tumbe ce do ma kakoro ya law fatura de saube ya bila de sawa alaye muso yin furu me muso yin tun furulen do cenye ale ce ale nye me alaye muso yin ka ce fulanai ce kurai aya furu boko alaye sebe un soro muso bolo parce que be tumbe ce koro min bolo ulu ye sebe ndilo na uye alaye sebe un soro muso bolo mana kono sebe un sirlemba bolo mana kono alaye sebe un yedro ajatigira a konni nye ko wrede donc ale kan nyinin kalibe mun kan ni sebe nonu bu ke chokodi sisa bo folo ayirai ka musola sebe munu fule ninye fulan kafuya de do aka tubi kabola dusukun kono aka dusukun bu ka pew aka dusukun bo ni sebe un ka pew utese ka nafa sama kana mugo ma utese ka tora nyone kabo mugo ka aka tubi kabola konanjia tubu kele fulana sebe nonu aku jani tasuma kono anyini muso fe aka tubi kabola na tubira kabola ka furu muso de do anyina fe aka jendi mai ka nyamaria ayire ku jani ubi aka sebe be fara nyogon ka kadi e mai ka be jani tasuma kono donc abe sebe un kenni to de la yu jani ku bo anye koropeu bama muso do ya mi ngari ko ni sigilendo ale dalla ka anga wajin do dabe ande ko na mawludi bariya ulu ya sini wado berno wadu kala wado na do la du kardi invitation du kardi invitation min kana wadi bitan salala de date cara yu wado sala bisa ulu de wani sarawola ma do la de wadi saraka suma yallo de tin soro bon ko do ko ulu ube ewa eko ako chari ko ulube ewa jamakulu do de kerefe sigi nyonya la mauludi kela udedo konnu be mauludi nke ube mauludi kenebo ube ambita so papier unati carte unati ka carte dima mais ni carte diri ma ko ikata mauludi kene ka iteta fude carte infane be wori de sa adon ni tara ibe ka wori sara don ibe wori sara sani kata ko ulu be ni wori sara mi sara be chogodi folo nyinin kali ke folo ebe tali mi nyere ke maulidi kene ka be chogodi ni maulidi kene ikata ye haramu bidiya ni tara faruka be junubu soro har ni e yerete maulidi kala tara faruka ikera maulidi kala kaba kiden ko wala taawanu alal ismi wal udwan akwa kanan nyogon deme junubu ni yadala maulidi junubu bidiya haram ni tara faruka keneka ifaraluka bidiyala
ifaraluka haramula ewa iyi nyugonai وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها أو يستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يقولوا في حديث غيره في حديث غيره ala ko qur'ana kono ko ne ya jiga auka kunni ay mugo ye ala ka ayaw abe tilunke kenu abe kafira kenu fala taqudu ma hatta yaqudu fi hadith ghairi fonu dona baro werela minye ka tilunke kenu ala ka ayaw yani ka kafirna to kelenya aya kono na ala ko ni sigira ka faruka fayija ni sigira ka faruka fainnakum ijja misluhum ni koni sigira kafara mogo ka be ala ka aya o be tirunke keno be kafir ko ala ko inu be kelenya iyun nyugona de ewa mawludi kala be o chogoda na yi am bete e tara yi farala ka ini mawludi kala imbe kelenya hari ni e ko ete mawludi fete bagayde e tara kene ka kafaru kay e ye mawludi kala de o be junubo soro iba nyugona soro o ye haramu yi kafolo fulana ibe wori min dio karati na ibe wori min sara karati no fe haramu yi ka folla garala kinyene ka wori na numa tubi ka bola parce que ye wori ndo haramula ye wori ndo bidiyala maliki gan kaw yere ka doni ke bawo de ni fo mene taju dini sabuki ube ibn hajil maliki wa majabi doni ke ba nganaw yere de yafo ko maulida te daga mugoshika mauludi defa ka wori douala ko ibe maulidi kene fetino yo ko ye haramu yo tebbe donc abe wori min sara haramu do akana ka wori sara na ya soro ye wori do ala ka koro tubi dusukun ko ka tubi kata alama ko nja tubu an nyogona kanu ka karati mina ka drome kelen kala kana ta faruka tubuni wala na hakiba ni wudu ale ka buru aga sa kanange bo ko amuso donc ko atese na be e wasalla tese fatia kala njogo de la donc ale ba kala te so kala ima ale ba bila kala te so aka bugo ba donc ibya bugo ika jinya ko to la chogo min islamiya sariya la dege ka bugo adagare ka bugo ni fana la me bugo ri min te karli ka te jogili ke adabu bugo li donc a wajibile mba ka na she bala ka fatia kala ni fatia kala na a desera pewde aya kala desera ka afamu pewda desera ka do pewde ayo mindo abe salinoye a desera ka mindo ala ko fatakula masatatu la yukallifu Allah nafsan illa usaha na desera de oye men na ma dese abaka de jakwa aka fatia kala salli tenya fatia ko wodiatu lagdar tigi ko يجب على المكلف في تسييه إيمانه أول ما يجب على المكلف تسييه إيمانه ثم معرفة ما يصله به فرض عينه تقدر تيجيكو كم مكلفين بالغوا سلاميا كوننا كو فين فلو من واجبري كايكي كاللي من ينكن يفلو يارو لغدرين نما فامولي ni be tawhidi kuma fo be sunna kuma fo ko nunun fana tawhidi sunna antan ka salli chogo do sa aye challi chogo fanye aye janaba ko chogo fanye an ka janaba ko chogo ayo fanye dal dar tigi mu fawye akoy ki kalli man yande kene ya foromene li man yande ijija ode la ki kan ni man yande kene ya foro bana shi kana ya wala akoni liman ya inkene ya wakati mi banato ya tawhidi sabatira bulo agida nyuman sabatira bulo ako summa marufatuma yisunu bi fardu aini o ko fe ka fendo ka farda munu ni kere ya farda munu jako ko ku kede nu yu yere de kere ku ke ika ulo fana nyedo dar tigi ja hari afule ka salli komin fo abe salli ji komin fo dan tanka janaba kodo dar tigi yere ko iben nunun kala tawhidi ko fere ni yetta hilu nyaado de ibe nunu fana nyanyini me jamana kono chokorba sambi wolon fula de bafo muso korba sambi wolo sambi segi ko aywa anka salli chogo to yere malo yate ela ebe sambi wolon fula ebe sambi duro ko ay salli chogo de fanye ninte malo yere polo e manka nin fo yere
donc min wajibilen baw ka foro tawhidi ni tawhidi bore fardan mba kere kere donc muso kanyini kali jabi kuna ja ko len mba ka wajibi baka sheko hakebe fo ka facha kala de e wa ja ko len be che fana ka isheko hakebe ika e wa imuso nya mariade akashe ka facha kala ka kalan chogo nya ka salli be nya chogo mi ibe kelen fo folo iba fo ka mo ikam bangen tame